u bɛ ka Ala deli. O kuma duwawu minnu bɛ ka ɲini Ala fɛ, Ala ka minɛ jamana in ye. Maliden minnu bɛ yen n'u bɛ ka duwawu ɲini Ala fɛ, duwawu in hali n'an tɛ yen, duwawu in a ŋaniya yelen don. O de ye Ala ka Mali ja, Ala ka Mali basigi, Ala ka kelenya sabati, Ala ka bɛn ni kelenya don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ, Ala ka bɛn ni kelenya don politikimaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Jugu minnu bɛ k'an ka jamana bilisa ɲagami, Ala k'u ka dagajugu ta ka bɔ an da la. Gɛlɛya mun bɛ jamana in kɔnɔ, Ala ka fantanya ta ka bɔ an da la. Banajugu mun bɛ ne coronavirus ye, hali bi Ala ka taa n'a ye a gɔngɔn ye, sabu a fanga bɛ ka dɔgɔya. Duwawu mun bɛ ka kɛ jamana ye, Arafa kulu sanfɛ, nin y'a fangirimaw ye. Ala kan don arijinɛ kɔnɔ ka faro kan, sabu Eji taama kun y'o ye, arijinɛ ɲininin don. Ala kan don arijinɛ kɔnɔ, Ala kan don arijinɛ kɔnɔ, Ala ka arijinɛ nɔgɔya an ye. Ala k'o duwawu minɛ. O kuma be an bɛ san sumaya la Bamako yan. Sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 7 san belebele solila k'an daminɛ Bamako yan. Bamako kɔni bɛ nɛɛma belebele la nin waati la, sabu sanko ye bɛɛ lajɛlen ni ta waati don. An kɔni bɛ nɛɛma la. O kuma an t'a dɔn marabolo tɔw bɛ cogo min na. Foliw tɛmɛnen kɔfɛ, ŋaniyaw yiralen kɔfɛ, hakilinaw yiralen kɔfɛ, baara taabolo yiralen kɔfɛ, o kuma an bɛ a yira k'a fɔ nɛgɛjuru b'aw bɛɛ lajɛlen ka bila la. Sanga kelen mun b'an bolokɔrɔ, sanbɛ foli, duwawu don, hakilina mun bɛ aw la. Sini ye seli ye, an bɛ se k'a fɔ sa seli yɛrɛ daminɛla bi, gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ. Saga feere yɔrɔw la an tɛmɛna ka sagaw ye, sagaw bɔnnen bɛ hali bi, nka jama tɛ ka bɔ mun na? Jama tɛ ka bɔ k'a sababu kɛ fantanya bɛɛ b'u dɔn. Fantanya bɛ yen ka kɔrɔ, nka ɲinantan in bolofa b'a kan dɛ. O kuma sagaw tonnen bɛ saga feere yɔrɔw la, maaw tɛ ka taa jɔ u kunna. Heure dun tɔ tora heure damadɔ ye, wari bɛna ɲini cogo di? Wari bɛna sɔrɔ cogo di? Sagaw bɛna san cogo di? O kuma nka fantan jigi ye Ala ye, ka Ala to sanfɛ, duga tɛ bintu. Fantan jigi ye Ala ye. Ala de ye yɛlɛma masa ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, a bɛ se k'a yɛlɛma. O kuma hali bi Ala ka sagako nɔgɔya. Hali bi gɛlɛya minnu bɛ yen n'o ye wariko gɛlɛya ye, seli musakaw ka ca min tɛ saga ye, Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ye, yaasa an bɛ se ka seli kɛ cogo min na nisɔndiya la an ka denbaya kɔnɔna la. Mamutu ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. O kuma nin y'an donkan ye bi sɔgɔmada in na, nin sansumaya belebeleba in kɔrɔla la studio Cɔrinamɛ Cam radio Jɛkafɔ, ka tila k'a kɛ to ɲini kɛ aw fɛ minnu y'an ɲini sɔgɔmada fɛ, n'u ma se ka an sɔrɔ, ayiwa ka hakɛto ɲini kɛ aw fɛ. O kuma min ye baara ye, nkɔri dɔɔni tun donna la nka ko bɛɛ lajɛlen sigira sen kan. Radio Jɛkafɔ don, radio Jɛkafɔ min n'a ka baara ye ka jamanadenw nisɔndiya, n'a ka baara ye ka kunnafoni ɲini ka di jamanadenw ma. O kuma an y'an tigɛ bɔ nɛgɛjuru kan nin waati la, karamɔgɔ ka yamaruya kɔnɔ, n'o ye karamɔgɔ Daba Tunkara ye. 20 24 76 29 20 24 78 78 walima Télécell 50 41 22 22 Télécell 50 41 22 22. maa minnu bɛ ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila n'o ye u ka arajosow ye. O kuma ni olu donna an bɛ olu ta, lamɛnbaaw fana bɛ k'an lamɛn, n'olu donna an b'olu ta. Weleli fɔlɔ o bɛ an fan fɛ yan n'o ye arajo Jaramana, arajo Fafeke Jaramana. Zendaw ale directeur du programme ye, ale b'an kɔ. Zendaw i ni sɔgɔma. Zendaw i ni sɔgɔma. Daw i ni sɔgɔma. Ayiwa Daw ni waati la bɛ direct la Jɛkafɔ sanfɛ. An bɛ lamɛnbaaw bɛɛ fo. Ahan. An bɛ radio Jɛkafɔ lamɛnbagaw bɛɛ fo. Naamu. Kɔri baasi t'aw la kɔni. An bɛ Ala tanu, baasi foyi t'an na. Anba. Aw yɛrɛ dun Jaramana, baasi foyi t'aw la ye? Non, baasi foyi t'an na bi. Tabarikala. Bisimila, kuma b'i bolo. Seli hukumu kɔnɔna jamana ɲɛmaaw ye bi chômé. Ayiwa, kunnafoni balan ma se ka sigi. Aw ye arajo min bɛ Jɛkafɔ ka kunnafoni balan ta waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. A bɛ ten tigi. Ayiwa, kuma b'i bolo. E ye directeur du programme ye. Ayiwa, kuma b'i bolo Daw. A bɛ ten don o don lamɛnbagaw sɔgɔlen don aw la komi i bɔra k'a fɔ cogo min. Kunnafoni ka gɛlɛn bɛɛ tɛ se k'a di. Kosɛbɛ. Nka Ala y'a nɔgɔya aw ma ka se k'a di an ma a balamɔ. Jaramana marabolo bɛɛ tɔgɔ la an bɛ aw fo bi. O diyara n ye. K'a fɔ aw ye halisa a ka dɔ fara cɛsiri kan. N'Ala sɔnna. Kunnafoni n'a ma tɛmɛ don o don i b'a sɔrɔ gɛlɛyaba de bɛ yen. Gɛlɛya ye jumɛn ye? I bɔra k'a fɔ kuma kɔnɔ programme min bilala yɔrɔ min n'a ma kɛ don min a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye mɔgɔw ma. Kosɛbɛ.
bangi ko b'a kɛ tuma dɔw baara yɛrɛ n'a cogoyaw awɔ o la n'a ma tɛmɛ don o don i b'a ye gɛlɛyaba de bɛ yen nka bi ni sira dira a ma k'an ka foli kɛ an bɛ foli di Jɛgɛfɔ a ɲɛmɔgɔyaso ma o diyara n ye olu minnu sɔnna ka waati boloda k'a kɛ kunnafoni di waati ye Jabatɛ foyi t'an bolo foli ni barika da o diyara n ye ko ni ko nisɔndiyabatɔ ma ka tasuma fiyɛ ko ni a daji m'a fa nunji b'a fa dɛ o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye a y'o cɛsiri n'Ala sɔnna m'a fɔ ko arajo tɛ yen min b'aw ka baara ɲɔgɔn kɛ nka kunnafoni sira fɛ ni Jɛgɛfɔ ye min fɔ maliyɛnw sɔnni bɛ sigi a kan nin ye tiɲɛ ye tarafatani don munna an b'o fɔ parce que n'aw ye min fɔ ni fiɲɛ yera la kɔfɛ n'a jaabi bɔra n'aw y'a ye min fɔra kunun o tɛ aw b'a jaabi fana di kosɛbɛ kosɛbɛ donc o b'a yira k'a fɔ a tɛ fɛ ka fɛn fɔ min bɛ kɛ kalo ye nin ye tiɲɛ ye o la foli aw ta ye a ye aw fana dɛmɛ an ka baara la aw m'aw kumakan lase yɔrɔ caman kan aw fana bɛ lamɛnbaa caman di aw ma kosɛbɛ kosɛbɛ maa caman bɛ yen bi u bɛ arajo lamɛn Ala ni Jɛgɛfɔ sababu nin ye tiɲɛ ye n'u ma se ka kunnafoni sɔrɔ u tɛ lafiya kosɛbɛ kosɛbɛ tuma dɔw panne technique dɔ bɛ an yɛrɛw sɔrɔ don dɔ i b'a ye mansin minnu bɛ kɛ k'a ta ni gɛlɛya nana réseau ko sira ni fɛn dɔw bon n'a ma sɔrɔ don min i b'a ye gɛlɛya bɛ na mɔgɔw b'o wele dɔw yɛrɛ bɛ tɔmɔnɔgoya dɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o jo don cɛkɔrɔba dɔ y'an wele don dɔ ne ko an bɛ k'a ɲɛɲini a ko n'a y'a dɔn k'a tɛ se ko mun na k'a b'a daminɛ nin ye kuma girinba ye nin ye kuma girinba ye o la k'a jira aw la denmisɛn ko t'a la mɔgɔkɔrɔ ko t'a la muso ko t'a la cɛ ko t'a la Jɛgɛfɔ n'a heure sera bɛɛ bɛ boli arajo nɔfɛ nin ye tiɲɛ ye nin ye tiɲɛ ye minnu bɛ foro yɛrɛ kɔnɔ dɔw bɛ sɛnɛ kɛ walasa ka bɛn Jɛgɛfɔ heure ma u bɛ lafiya o kuma ka se ka kunnafoni sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ donc o de la sufɛ an kɔni b'a latɛmɛ Jaramana yan tile fɛ an b'a latɛmɛ donc aw bɛ kunnafoni fɛn o fɛn di kunnafoni balan kɔnɔ a k'a dɔn diɲɛ ma don o don Jaramana marabolo sɔgɔlenbaw la tabarikala nin diyara n ye i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min ka ban Jabatɛ ka foli di aw ma o diyara n ye mɔgɔw ka ca sira kan an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka seliw caya ami Ala ka laɲiniw sabati ami Ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲumanw di ami Ala k'an ka baaraw taa ɲɛ ami Jabatɛ aba Dawu merci beaucoup an bɛ Jaramanaka bɛɛ fo aba merci aba an ce ami ne tun ye Zedawu ye ale y'an ka maa weleliko fɔlɔ ye nɛgɛjuru bɛ bɛɛ ka bila kɔnɔ 20 24 76 29 walima Télécell 50 41 22 22 ayiwa maa wɛrɛ b'an kɔ allo ok donc ni courant tigɛra an bɛ groupe kan téléphone fixe Mamutu ko fixe ale tɛ sɔn an bɛ groupe de kan ayiwa o fana y'o système ye nka Télécell an b'an wasa don la Télécell o kuma ani ne yɛrɛ ta man wasa don fila la Télécell ye Télécell fixe kumaso in kɔnɔ yan 50 41 22 22 walima Jabate ne yɛrɛ ni maa min ye weleli kɛ an ni ta o de ye 76 36 73 98 76 36 73 98 Télécell fixe 50 41 22 22 radio ye Jɛgɛfɔ ye allo somɔgɔ bɛ di tɔgɔ duman jamu duman kan wele ka bɔ min Yusufu Sanogo ka bɔ Musabugu Yusuf Sanogo ok bisimila Sanogo bi ye sanbɛ foli dɔ ye Jɛgɛfɔ ɲɛmaaso y'a kanu kunnafoni balan bi an ka se ka nɛgɛjuru labila ni ka kuma di lamɛnlikɛlaw ma sabu ko ayiwa kuma ma di da kelen na foli jumɛn b'i bolo sanbɛ foli jumɛn b'i bolo ale ni Jɛgɛfɔ yɛrɛ ka kunnafoni balan yɛrɛ lahɛlɛya an bɛ foli kɛ Jɛgɛfɔ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen naamu ka foli kɛ Jɛgɛfɔ ɲɛmɔgɔyaso ye ka foli kɛ Daba Tunkara yɛrɛ ye karamɔgɔ Daba Tunkara ka Jabate fo o diyara n ye an b'aw ka kunnafoni lamɛn don o don
hali sisan an sɔgɔlen bɛ ka kunnafoni na donc ko kunnafoni man di bi ka sabu kɛ bi seli arafa don ye. kosɛbɛ kosɛbɛ donba don don belebele. awɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ yira an na. ami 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 ami. ala k'an ka seliw caya. ami ami ami. yarabi seli musaka ala k'a nɔgɔya denbayatigi bɛɛ lajɛlen. amin amin amin. Jekafo arajo ala k'a taa ɲɛ. amin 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 amin. yarabi jamana ala k'a basigi. amin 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 amin. bi ala ka jamana kolo suma. amin amin amin. n bɛ foli lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. arajo baarakɛɲɔgɔn kaw bɛɛ lajɛlen fo. tabarikala o diyara n ye. Jabate ala ka sigiyɔrɔ. yarabi merci beaucoup Sanogo. 50 41 22 22 walima 76 36 73 98 radio ye jɛ ka fɔ ye. an bɛ sanbɛ foli la an kɛlen don ka nɛgɛjuru labila aw ye. ayiwa Mamutu an bɛ tali kɛ yan. allo. waaleykum salam. somɔgɔ bɛ di. aba. I bɛ dɔ fara i ka mankan ka dɔɔni, i ka mankan ka dɔgɔ. allo. allo. 50 41 22 22 50 41 22 22 jɛ ka falo. allo an sɔgɔma. an ba somɔgɔ bɛ di. basi t'i la. an bɛ ala tanu basi foyi t'an na e yɛrɛ dun. i Jabate. marahaba tɔgɔ duman jamu duman kan wele ka bɔ min. han. Saba. Badugu Faraba. Badugu Faraba. Ok, bismillah. Bismillah. Tɔgɔ duman jamu duman. Isa Kamara. Isa Kamara. Musa Kamara. Ok, Isa Kamara, bismillah. Musa. Musa Kamara. Awɔ. Ok, bismillah Musa. Ayi Jabate. Amba, i Kamara. o diyara n ye. parce que sabula k'a da ka yɛrɛ la fɔra diɲɛ la a bɛ mɔgɔ bila sira quoi. an bɛ lamɛnna su ni tile. o diyara n ye. an bɛ tilan kan so a bɛ kɛ an yɛrɛ kɔrɔ quoi. an taara mɛ sara ni wagati cɛ. y'a fɔ an bɔ komi kalan ko ka bi ala tɛ b'a dɔn. kosɛbɛ. mali kɔnɔ mali ko kan bɛɛ le ba yɛlɛmɛna tɛ ba foli b'a ye. o diyara n ye. bamananyala tɛba tungara ni zɛzɛmɛ sigi. kumanu wa bɔ a tiɲɛ la wa kojugu. ne b'a tiɲɛ bila de. n b'u fo la kosɛbɛ. ayiwa o diyara n ye. musali baara an b'a fo fɔ. a bɛ makan sisan a bɛ arafa kulu sanfɛ. an ka dugawu kɛ maliyɛn bɛɛ ye. n'ala sɔnna. mankan bɛ tɛmɛ ko ala ka mankan ban pewu. n'ala sɔnna. mali bɛ togo bi an bɛ an bɛ jamana ka basigi ma. kosɛbɛ. n'i pase maliyɛn ma fɔ ayiwa. waaleykum salam somɔgɔ bɛ di. ayiwa Kamara an bɛ hakɛto ɲini k'e fɛ a bɛ komi réseau ko gɛlɛya b'aw fɛ yen an tɛ ka se ka kuma faamuya ka ɲa o tuma an bɛ tali kɛ salamaleykum. somɔgɔ bɛ di. kɔni baasi tɛ yen. tabarikala. tɔgɔ duman jamu duman. Seydou Keita. régisseur radio Santoro. ayiwa Seydou. ayiwa radio Santoro o bɛ san de. Sankaw ka radio. ayiwa Seydou. bisimila. ayiwa foli do. samɛ foli do. o diyara n ye. an bɛ a ɲini ala fɛ ala ka san wɛrɛ jira n na. ami. minnu bɛ arafa kɛnɛ kan nin na nin waati na an minnu ma se ka taa an b'a ɲini ala fɛ ala ka san wɛrɛ jira n na. ami. san wɛrɛ ta an yɛrɛ ka ye a kɛnɛ kan. kosɛbɛ ala ko dugawu minɛ dɛ. ala de ye jɔn dɛmɛba ye ala k'an dɛmɛ. ami. yarabi san wɛrɛ ɲankuma o k'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ arafa kɛnɛ kan an b'an to yen ka wele kɛ arabiso la. an b'o ɲini ala fɛ ala k'o kɛ n'a ka se. yarabi. k'a ɲini ala fɛ an ka jamana in min ye an ka mali ye ala k'an ka jamana in basigi. ami. ala k'an ka jamana kolo suma. ami. ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana in kɔnɔ min ye maliba ye. o de fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo de bi kuma kelen na. anw ta de y'an ka jamana ye. n'a fɔra ka tila hali sibiri ɲɛ kelen an ni yɔrɔ b'a la. wa anw ka jamana anw b'a fɛ ni an ni ye.
an ka jamana ɲɛmaaw minnu y'o jamana ka taa ɲɛ an b'u fɛ wallahi i n'a fɔ an dara ala la cogo min an dalen bɛ an ka jamana ɲɛmaaw na k'u ka taa ko an b'u kɔ wallahi ni ala ni kira sɔnna wa u ti malo yɛrɛ ni ala sɔnna bawo n'i ye fɛn o fɛn ta n'i bolo fila ye n'i ye fɛn o fɛn ta ni ala tala ka kelenya ye n'i ye ala fɛn o fɛn ta ni ala tala ka se ye Jabate n bɛ kelen f'i ɲɛna n ka denmisɛnniya kɔnɔ depuis n danna don min kana bila Mali ye kan kelen min fɔ o ma deli ka ɲɔgɔnna kɛ anw ye gɛlɛya in kɛ gɛrɛndɛ dara Mali kan mais malidenw ye gɛrɛndɛ in ku Mali ka sara ma tigɛ an ye ko bɛɛ kɛ an bɛ balo cogo min an bɛ balo ten an ma gɛrɛndɛ foyi ta ka se jamana ɲɛmaaw ma o tuma an bɛ barika da ala ye ka barika da jamana ɲɛmaaw ye k'u k'u cɛsiri hali bilen ala tala ye ka fɛnba de jira an na dɛ nka min min fɔ ɲɛmaaw ye ko bɛɛ lajɛlen ma da ala la bɛɛ lajɛlen ma kɛ ala kanuba ye nka Sedu jɛgɛfo lamɛnlen don cogo di y'aw bolo alhamdulilayi radio centre ni waati sera ka ban k'a daminɛ sɔgɔma radio centre bɛ dayɛlɛ 6 heures n'an y'a bila a ka kunnafonibala la voix d'Amérique an b'o ta fɔlɔ donc an kɔni anw b'a kan kunnafoniw na ka na émission minnu diyara sankaw ye an bɛ tɛmɛ ni o ye kunnafoni kɔni n'a sera n'a sankaw ma lamɛn u t'a sɔrɔ weleli bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ n'a sɔrɔ kurantigɛ bɛ yen don min na an b'a fɔ kurante in bɛ ou bien ni fiɲɛ in bɛ an na donc alhamdulilayi an bɛ boli min bila ka se bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma kɛrɛnkɛrɛn Jabate e yɛrɛ ani ayiwa karamɔgɔ Daba kosɛbɛ an b'u bɛɛ fɔ ani tɔma yɛrɛ Sedu dɔrɔn tɛ Sedu an b'a fɔ a barika da bɛɛ lajɛlen kelen kelen an b'i yɛrɛ fo merci beaucoup Sedu merci ala k'an to ɲɔgɔn ye aba ami Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub Mamutu Kamara an bɛ jɛgɛfɔ kumasoba in kɔnɔ n'o ye studio Cɛrnamɛ Camu ye an y'o de fɔ bi sɔgɔmada in na sɛbɛnnikɛlaw ma sɛbɛnni kɛlɛ ni sɛbɛnnikɛlaw ma sɛbɛnni kɛ o tuma an tɛna se ka fɛn fɔ sabu baaraw bɛɛ lajɛlen tugutugulen bɛ ɲɔgɔn na siyɛnni baara don dɔw de b'a sɛbɛn olu ka maagan don o tuma ni dugu jɛra anw de bɛ nafolo bɔ ka don a la k'a lajɛ k'a kalan jamanadenw ye ni sɛbɛnnikɛlaw ma sɛbɛnni kɛ an tɛna se ka fɛn san k'a kalan o tuma nɛgɛjuru an kɛlen don k'o d'aw ma bi jamana marabaaw ye bi chômé bi ye arafa don ye silamɛya kɔnɔ bi ye don belebeleba ye don barikamaba don sanbɛ foli jumɛn b'aw bolo arajo minnu b'u ka fiɲɛ tulukala bila an na ka fara maa minnu b'an lamɛn bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ b'a la o tuma nɛgɛjuru b'aw bɛɛ ka bila kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo somɔgɔ bɛ di oui somɔgɔ bɛ di an ba somɔgɔ ka kɛnɛ marahaba tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min Kaja Kone k'an wele ka bɔ min bisimila ba Kaja bisimila kuma b'i bolo baasi foyi t'an na ya rabbi amin ya rabbi amin tiɲɛna aw ye jamana a bɔ dili la o diyara n ye ala ka kumakan duman o diyara n ye Daba Tunkara Seydou Tarawele kosɛbɛ Boubacar Tarawele Amadou El Konare e yɛrɛ Buwa Jabate o diyara n ye tɔ fila in tɔgɔ tun ko Amadou El Konare Boubacar Tarawele Boubacar Tarawele kosɛbɛ an ka foli b'aw bɛɛ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn an b'aw lamɛn kosɛbɛ o diyara n ye ala k'aw bolo mɛn baara la ya rabbi ala ka jamana ɲɛmajɔ amin ala ka walidenw lakana amin an b'an ka ɲɛmɔgɔ ɲuman an b'a fo a tɔgɔ Sirasiw an bɛ foli k'u ye o diyara n ye an ta ye foli ye o diyara n ye foli ye fɛnba ye ni ce ni baraji Kone merci Kone k'an bɛ Bamonika bɛɛ fo 76 36 73 98 76 36 73 98 radio Jɛkafɔ ye téléphone labilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka don ka foli kɛ ayiwa maa b'an kɔ allo wa aleykum salam somɔgɔ bɛ di tɔgɔ duman jamu duman Boubacar Male cercle de Bla
Ok, Malé, kuma b'i bolo? Oui, waati waati n ka foli bɛ aw yɛrɛ ɲɛ. A diyara n ye. A bɛ cɛsiri la. N'Ala sɔnna. Ni baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. Kilaniya Daba Tunkara. Ustazu Daba Tunkara. Wala ka fara n tɔgɔ kan. Ahan. Ne b'a bolo ka kunnafoni di an b'a bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. O diyara n ye, o diyara n ye. I k'a dɔn an ka kunnafoni a tɛ tɛmɛ ne yɛrɛ kan fiyewu. Ah, tabarikala. An lamɛn su ani tile. O diyara n ye kosɛbɛ. Jabate a y'a cɛsiri dɛ. N'Ala sɔnna, n'Ala sɔnna. An b'a fɔ Malidenw vraiment a y'a mɔ digi la walayi. Fɛn o fɛn min bɛ Mali dugukolo kan bi vraiment an bɔra bɛɛ lajɛlen kalama aw sababu la. O diyara n ye, o diyara n ye. Bɛɛ lajɛlen fo. Kosɛbɛ. Hali bi jamana Ala k'a kɔlɔsi ma. Ami, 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 ami. Hakili ɲuman d'a ma. Ami, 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 ami. Kɛrɛnkɛrɛnnen n bɛ an ka radio partenaire directeur fana fo, directeur programme. Ahan, fo. Donc. Ayiwa, a b'a mɛn. Ka foli b'a ɲɛna waati a bɔra ka kuma, n y'a ka kuma bɛɛ lajɛlen lamɛn. Ah, ale, aw bɛ lamɛnni kɛ ale de ka radio fɛ. Voilà, an b'a ta radio sanfɛ de kan. Ah, d'accord, d'accord. Tabarikala. Ok, bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. N ka dugutigi ka taa se conseil ani n ka relation bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa, tabarikala. Ala ka jamana diya. Merci beaucoup, ami, ami, ami. Ala k'an ka seliw caya. Ami, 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 ami. An ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ. Ami, ami, ami. Ko baara in a k'a bila kɔrɔ, a kana bila bana ɲɛ. Amin, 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 amin. Amin, amin. Wa salim. Salim, salim, Allah ka duwawu bɛɛ minɛ. 50 41 22 22 50 41 22 22. Allô? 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 Somɔgɔ bɛ di? Aba, somɔgɔ bɛ di? Aba Isola. Tɔgɔ duman jamu duman kan wele ka bɔ min? Jakariya Kulubali ka bɔ Kasangaso wɛrɛ la. Jakarija Kulubali. Aba. Kan wele ka bɔ min? Ka bɔ Kasangaso wɛrɛ la. M'a faamu. Aw ka bɔ Kasangaso wɛrɛ la. Kasangaso wɛrɛ, o bɛ fan jumɛn? Awɔ. O bɛ marabolo jumɛn na? Bon, ka wele ka foli bila o la. Ahan. A ka baara taabolo la. Ani a ka kunnafoni di la. Ahan. Ani a ka fasoden ɲumanya. O diyara n ye. Ala ka dɛmɛ kɛ a nɔgɔya. Amin, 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 amin. Ala ka an ka laɲini bɛɛ sabati. Amin, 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 amin. Ala k'an ka sago di an ma. Amin, amin, amin. Jamana yɛrɛ Ala de bolo, a tɛ maa bolo. Ala k'a basuma. Kosɛbɛ, amin, amin, amin. Ala k'a kulo suma. Amin, amin, amin. Ala ka barika don jamanadenw na. Amin, amin, amin. Ala ka taɲɛ dɔ la. Amin, amin. Ala ka duwawu minɛ. A dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya Daba Tunkara k'a ni bara. Ayiwa, a b'a mɛn, Ustazu b'a mɛn. Ko an ma kunfiw ne wa, ko kunfi ne bɔ fili la o. Ayiwa, n'Ala sɔnna. Wasala kunnafoni balan vraiment an b'a lamɛn yan nɔ a bɛ n'a fɔ an sigi ma Bamakɔ. Tabarikala, tabarikala. Awɔ, a ka foli dɔ. Yarabi Kulubali, Ala k'an to ɲɔgɔn ye. 50 41 22 22 radio jɛ ka fɔ ye maa b'an bolo. Allo? Somɔgɔ bɛ di? Tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min? Lasina Male ka bɔ Npɛsoba Nankɔrɔ la. Lasina Male kan wele ka bɔ Npɛsoba. Ayiwa, Male bisimila. I b'an sɔrɔ radio jumɛn fɛ Npɛsoba? Ne bɛ aw sɔrɔ ka bɔ radio Koton Sisi de Sababu la Npɛsoba. Ayiwa. Ne kaw. Radio Koton. Radio Koton. Koton 6. Koton 6. Ale bɛ dugu jumɛn na? Ale sigilen bɛ Npɛsoba. A bɛ Npɛsoba da yɛrɛ dugu kɔnɔ. Tabarikala. Donc ne yɛrɛ Lasina Male n bɛ weleli kɛ ka bɔ Nankɔrɔ la. Ayiwa, Nankɔrɔ la. Ka aw fo samɛ foli la. A diyara n ye, a diyara n ye. Ka Npɛsoba cɛ n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔ bɛɛ fo. Radio 3 de bɛ Npɛsoba yan, u bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala ka jɛ ye. Tabarikala, tabarikala. Radio Koton an b'a a directeur fo. A n'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ. Donc voilà, an bɛ tila ka tuguni ka radio Yɛrɛdɔn fo. A n'a directeur n'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ. Donc ka radio Npɛwɔ fo. Ne yɛrɛ ye ale commission ɲɛmɔgɔ de ye. Ayiwa. Donc an bɛ sɛmɛsɛmɛ foli bila maliyɛn bɛɛ la. Ayiwa, dabɔra de kama. Ka u fo k'u waleɲuman dɔn, Ala ka sa caman jira an na. Amin, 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 amin. K'a ɲa caman an ka jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ. Amin, amin, amin. Basigi ni kanbɛn ni cɛfɔ Ala k'a don jamana kɔnɔ. Amin, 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 amin. Ala k'an kisi jugu tɔɔrɔ ma. Amin, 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 amin. Yarabi minnu talen don Arafa kɛnɛ kan, Ala ka segin n'u ɲuman ye. Amin, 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 amin. Minnu ma kɛnɛ sɔrɔ ɲinɛ, Ala ka sangare ta, Ala k'a nɔgɔya an n'u bɛɛ ye. Amin, amin, amin.
ala la ka ala ya boya ko so ami vraiment mais aw fo ka o bila de yoro la be ko mo tron be lini tabarkala male weleli jaran kambe be subhana lamini be fu ala ka tanya ya rabbi merci beaucoup imale 50 41 22 22 je kafo allo somo bedi todma jamuduma kan weli ka bo mi jara do ba bo 100 ok bismillah Allô? Oui, allô, Jaran Klobila? Bon, ma frère, j'ai d'enfant. J'ai d'enfant. Aïwa, foni ye woleli ke ni anklala barala. D'accord. Ya famu? Voilà, ambi foyi jara. Tabarikala ni bara bana. Ebe woleli ke nala sona ma iba soro ambe kele. Merci beaucoup kambe sanka bela jele foyi tokola 2024 aïwa ambe groupe kan sabu numéro fixe be mamuno bolo akana tenter ale ti do na me groupe kan numéro fixe te do ni ambe edem ne ka courant kan numéro fixe be do aïwa na keno convention be edem ni sotelma bolo na me edem kan okuma abedo nga groupe ka ti do allo oui somo bedi oui kakena Imsoma. Marhaba, somo bedi. Alhamdulillah. Jondo kan wele ka bomi. Ya Jalo do. Ya Jalo. Jalo ban wele ka bomi. Oh là là, Jalo ka negajuro tigara ambe tali kan fanfé hein. Mamtou fanfé oye 50 41 22 22. Aywa ne fanfé oye 76 36 73 98 ma bene bolo ya. Allô? Allô? Jeka Fodo, il est direct là, ce mot beri, trop de madame Douma. Ne de Cheikh Amala Kone. Cheikh Amala Kone. Radio Bambouk Sadiola. Il est double car radio Mangana. Il est double car radio Mangana. Avec sifflé. Double là. Walma be boire radio avec Rafa. Ali Babe sifflé Cheikh. Radio Bambouk Sadiola. Ok, Bambouk Sadiola, bismillah Cheikh. Bon, mais Daba Kamara Fou. Daba Tungara. Daba Tungara Mbafou. Furu Moumen d'accord, Sadiola Kao Beka Folie. Les 47 villages et les 52 hameaux, au Kajeka Fofo. Ou Bebe Jega Fosoro. Otmanasa, Kuba Fo, au Kawi. Ka Blanga Dukuti Mano de Mandian Dandri. Ananga Mer, Thomas Dandri. Ananga Sidi Moussa Kouroubali. Ananga commissaire de Fouki Fakili. Ananga Almamiba, Sadiola Almamiba, Node Adama Santaoui. Donc, vraiment, on va pour là. Au Jaranier. Vraiment, on va être là comme nous. Tabarikala. Mune kunafoni balanja aw ye hakilla ka damne tene ga tabla jumala aba dalajelen la teme Sadiola marabolo la. Ngo bi kunafoni balanda make. O bina radio Bambouk de Rango na awmaje ka fofla la. Ante simo. Sadiola ko ni bile bade. Bina ni wurula ani tugudo bibu ani fla. Ambe fo frontière la. Atite moka. Na make andoni mom wote simo. Sisa anya ke jumna. Anya ke 11h pour faire 20h ambe se kanga duguna. Tabarikala atite moka. Donc mbe do ke afoye. Ne Cheikh Amala Kone. Le directeur général de la radio Bambouk. Tabarikala. Vraiment il connaît à Jaranier. Mbe do ke jamna tiouye. Afini. Mbe do ke gouvernement. Alors de toute manière vraiment anga poli bawe. Tabarikala. Voilà, be pour la Sadiola. Merci beaucoup, il connaît. Allah kanto nyoye kambe Sadiola ka befu. Amen. 50 22 50 41 22 22 76 36 73 98 radio Jeka Falo. Allô? Somo ko bedi. Vas-y. Togodma jamu duma ban weli ga bomi. Hein? Cheikh ban weli ga bomi.
Radio chaque communication mai chaque amé ka to nyini ke fe e ka communication mai bi siga kan ambi abeka black on bi siga ka communication mai ma ban bolo koro allo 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 wa alaikum salam somo bedi oui bi kangoro ta do ni bi direct la no bashi foi tana to ma jamu duma kan wele ka bomi batu mangana ka bo kala ken nan yoro bena do okay ye kala ke kay ngay be bugo ni wakati la aywa bismillah wa kolindo da folla te kala ke mara bela jele mo ayra badenge da wa mara aywa foli jaranye ani barajala ka ngangoro o jaranye ami merci beaucoup merci ala kam to ñogonye 50 41 22 22 50 41 22 22 76 36 73 98 allo somo ko bedi to godma jamu duma kan wele ka bomi Ye maiga da bo Jelibugula. Yaya maiga kan wele ka bo Jelibugula. Jelibugu commune 1. OK, maiga bismillah kuma bibolo. Ami foli bi Jelebo la bama. Jaranye. Ala ka santama iraina. Ami. Amoni baba kuna funne do ngoro. Abana? OK, maiga. Voilà, mamtu anyo de fo bela jele mamunu yanta sisan ama filifio radio Jekafo do Jekafo kuna fondi radio Jekafo ni sonja radio Jekafo sewa yiruwa radio Jekafo muskile meka malidon kala nywana Jekafo muskile meka malidon mo kuna siri kuno amberu radio Jekafo ale sanfɛ bi sebenikalo ma sebenike okuma anya kanu ninka kuma ka di aw ma sabu bi donba doy alislamia kono bi arafa doy ni wati la ambe mali kono yanga ala ye garsiga di mamunu mo kata ijila makan jamana kono ulu be kulu do de sanfɛ ko arafa kulu u be ka bato kɛ u be ka ala deli u be ka ala wele yasa okuma ala ka se ka basigi do an ka jamana kono u tara min nɔfɛ n'o ye diinɛ ye n'o ye silamɛya ye yarabi albi ala ka silamɛya ala ka yiriwa okuma u tara min nɔfɛ n'o ye kira sanuman ba in ye kira Muhammed kisi nɛma ba ye okuma yarabi ala k'an bila ka tasira kan u bena duwawu minnu kɛ ala ka duwawu bɛɛ minɛ jamana ye o kuma bi sumera bi ni waati min sumera an fana t'an sigi k'an bolo d'an sen kan an bɛ nɛgɛjuru di ko kuma man di da kelen na o de kama an ye nɛgɛjuru di aw ma bi sɔgɔmaden na an ka ɲɔgɔn baro an ka ɲɔgɔn kunnafoni an ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka duwawu kɛ jamana ye an ka lahelaw di ɲɔgɔn ma bi nɛgɛjuru bila kun filɛ nin ye minnu y'an ta sisan allo somɔgɔ bɛ di Bashi foyi te yen, bashi la. An bɛ ala tanu bashi foyi t'an yɛrɛ la. Tɔgɔ duman jamu duman kan wele ka bɔ min? Kɔri bashi t'i la. Non bashi foyi tɛ na i yɛrɛ dun. Isa Suntura do Kumantu. Ma faamu? Isa Suntura do Kumantu. Isa Suntura kan wele ka bɔ Kumantu. Awɔ. Kumantu i b'an lamɛn radio jumɛn sanfɛ? Awɔ kuma. Mandugaw b'a lamɛn radio kuma fiɲɛ bolo fɛ. Radio kuma. Tabarikala. Bɔ Jabate. Namu. Ni ko n ka fɛn min radio Jɛgɛfo ni ko n ka fɛn fɔ a kan n bɛ nkalon tigɛ. Radio Jɛgɛfo na mɛn anw bɔ dibi de la. Tabarikala. Jamana in bɛ dibi de la koyi. Nka ala ni radio Jɛgɛfo ka kunnafoni jɛlen bamanankan jɛlen ka walawala maaw ka faamuya sɔrɔ a la. Anw bɔra dibi la. Tabarikala. Ka radio Jɛgɛfo lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo a direction a ɲɛmaa fo ka taa se kɔmaa ma ka foli di bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛma bɔ Jabate. O diyara n bɛɛ ye o diyara n ye. Nin waati na kumanuga bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen don aw la. Tabarikala. An b'aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ. O diyara n ye. O tuma nin y'aw ka foli ye. Tabarikala i yɛrɛ bɛ k'an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i Suntura an bɛ Kumantuna mara lamini bɛɛ lajɛlen fo monsieur le maire k'an ka foli b'a ye k'a Jalo. Merci beaucoup, merci 2024 ayiwa o kuma an b'o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ sabu an bɛ groupe kan 76 36 73 98 Mamtu an bɛ tali kɛ yan fɛ allo somɔgɔ bɛ di
mais ala kanu basi foyi tane to ni jamu iban wele ka boni yoro dum aywa to ni jamu la sana jaw ibe dobi ka radio mangana wala ma be wuli ka bakara fa doni awa ibe dobi ka radio ibe ka na me radio mona ibe dobo mangana doni awo aywa bismillah aywa jaranye ya tabarikala ne chen ami ambe duaba to almami ba dilumba promo awe ali almami men be jamana golo ya rabbi ala rabbi hargile ya rabbi ami ama president kongorotani ante dema men fatafina mali golo ya rabbi ala ga taganya ami mali be kororo filin kamana gayo mali golo ala mali kila awa jamana timam bae aywa jayambi yɛrɛ fo aywa ka radio bɛ siffler kosɛbɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn vraiment ko ala k'an to ɲɔgɔn ye 20 aywa tabarikala Ndiaye ok merci beaucoup 50 41 22 22 50 41 22 22 walima 76 36 73 98 radio ye Jegafo ye Jegafo ka kunnafoni bala an b'o de kɛnɛ kɔnɔna la an minnu bɛ k'an lamɛn radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala bila Jegafo la a ka d'an ye a ɲɛmayaso an ka kumakan mɛn maa minnu fana b'an lamɛn k'a daminɛ Bamakɔ ka taa bila jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nɛgɛjuru bɛ bɛɛ ka bila la o tuma n'o de ye sanbɛ foli ye k'a sababu kɛ bi ale ma baara bi somelen don bi ye donba ye Arafa don don alisilamɛya kɔnɔ o tuma maa b'an kɔ an bɛ taa Mamutu fan fɛ allo somɔgɔ bɛ di allo aba basi tɛ tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min ma ka wele ka bɔ ɲɔnɔ yolo a yolo voilà yolo i tɔgɔ ni jamu Usmani Katile yolo bɛ fan jumɛn fɛ a bɛ marabolo jumɛn na yolo mi Segu service de kɔnɔ commune de Jelugu a bɛ Segu de fɛ awɔ ok Usman bisimila kuma b'i bolo an bɛ lamɛn radio Tokuna de sanfɛ yolo yan radio Tokuna an b'a lamɛn o de sanfɛ yolo tabarikala an ka mara bɛɛ lajɛlen bi kunnafoni sɔrɔ a ka radio tɔgɔ la ayiwa o diyara n ye an b'a bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye a ka kunnafoni ka d'an ye toro o kosɛbɛ voilà foli don merci tabarikala i Jakite a diyara n ye kosɛbɛ 50 41 22 22 walima 76 36 73 98 Mamutu ne bɛ tali kɛ n kɛrɛfɛ yan allo somɔgɔ bɛ di tɔgɔ ni jamu Mali Pujugo de Banyangara Malik comment Mali Pujugo Banyangara ok bismillah ibe kana me radio jumɛn sanfɛ Banyangara an bɛ Kanda FM de la radio Kanda FM tabarikala bismillah kuma b'i bolo vraiment kuma foyi tɛ ni aw ma lamɛn don min na o don kɔni don man ɲi dɛ o don man ɲi donc an ko de b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana ni sumaya amin Ala ka jamana ni sumaya dɛ vraiment amin Ala k'an to ɲɔgɔn ye amin aw yɛrɛ bɛ ka an ka hakili da min na wallahi o ye fɛnba de ye Ala k'aw sara amin Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la amin Ala k'a to aw k'a bila kɔrɔ ye aw kana bila saya ye aw kana bila bana ye amin an b'a ɲinina Ala de fɛ koyi Ala yɛrɛ de fɛ Ala ka jamana ni yɛrɛ de sumaya ya rabbi an ka ɲɛmɔgɔ ninnu an ko de b'u kɔ an bɛ dugawu kɛ la Ala ka faamuya ɲuman d'a ma an ka mɔgɔ minnu taara Arafa la Ala k'u ɲuman se ka n'an sɔrɔ hɛrɛ la Ala ka seli tɛmɛ hɛrɛ la ya rabbi aw ni ce aw ni baraji tabarikala diyara n ye Pujugo Ala k'an to ɲɔgɔn ye amin merci beaucoup merci an bɛ radio Kanda baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ɲɛmayaso ka taa bila lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen na 20 ayiwa min ye
50 41 22 22 50 41 22 22 50 41 22 22. Allô? Oui, allô? Somogɔ bɛ di? Kɔrɔsi. Tɔgɔ ni jamu? Bokar Kasoge. Bubakar Kasoge. Kasoge. Kan wele ka bɔ min? Awɔ. Bɔjɔ. Han? Awɔ. Arjo Jɛgafɔ tɛ wa? Jɛgafɔ don i bɛ direct la i b'an wele ka bɔ marabolo jumɛn na? N bɛ Baɲagara mara la. Baɲagara marabolo la dugu jumɛn? Awɔ. Bɔjɔ. Bɔjɔ. Awɔ. Ok, bisimila Kasoge kuma b'i bolo. D'accord, n ka foli b'aw ye. Ahan. Foli diyara n ye. A banna? Ok, i Kasoge. K'an bɛ Baɲagara marabolo bɛɛ lajɛlen fo, dugu dumanba don, nka tiɲɛnikɛlaw de bɛ fɛ ka na ni hakili wasi ye. N'Ala kira sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ 50 41 22 22 radio ye Jɛgafɔ ye. An kɛlen don ka nɛgɛjuru labila u ye minnu y'an ta sisan ka an dantigɛ u ye k'a jira k'a fɔ bi donba in kama nɛgɛjuru bɛ bɛɛ lajɛlen ye an ka se ka don ka sanbɛ foli kɛ ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye ka dugawu kɛ jamana ye o tuma Ala ye ɲinan jira an na Ala ka san wɛrɛ jira an na setigiya nafolotigiya kɛnɛya badabada. Allo somɔgɔ bɛ di? Mɛ Ala tanu basi foyi t'an na. An bɛ gijigiji i yɛrɛ dun tɔgɔ duman jamu duman i b'an wele ka bɔ marabolo jumɛn na? Bon an bɛ Kɛɲɛko marabolo la Dabiya. Aw bɛ yɔrɔ jumɛn? Dabiya. Dabiya. Baba sɔrɔ a ka dugu. Baba belebele taara nɔnkɔma. E tɔgɔ ni jamu? N tɔgɔ ye Bubakar Sako. Bubakar Sako, bisimila Sako, i bɛ direct la kuma b'i bolo. Foli de don quoi. Tabarikala. An bɛ k'aw fo vraiment aw bɛ kunnafoni ka ɲi. O diyara n ye. An bɛ ka Mali information caman de. Ayiwa o diyara n ye. Ok, Ala k'an to ɲɔgɔn ye k'an bɛ Dabiya ka bɛɛ lajɛlen fo. Bon n bɛ n bɛ k'a lamɛn radio min na radio SBS ko Tango Baba Sisoko ani radio Jini. A b'an lamɛn olu de fɛ. An ka radio fila bɛɛ bɛ Jɛgafɔ lamɛn yan. Ayiwa tabarikala k'an bɛ a ɲɛmɔgɔso bɛɛ lajɛlen fo k'u ni cew ka danaya la. An kɔni b'an fo vraiment an bɛ ka information ɲuman sɔrɔ bon vraiment an ni ce an ni baraji. Tabarikala o diyara n ye k'u ni cew ka danaya la. O de kun. Merci beaucoup Isako an bɛ Dabiya n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo. Merci 76 36 73 98. Allo somɔgɔ bɛ di? Jɔn don? I bɛ k'an lamɛn ka bɔ San. Ayiwa i tɔgɔ ni jamu? Mama Jɛnɛpo. Voilà, don o don bɛ ka fɛn ninnu lamɛn San radio fɛ. Ayiwa o diyara n ye. Yala a ka baro ninnu ka d'an ye kosɛbɛ de. Tabarikala. A bɛ kunnafoni min d'an ma an bɛ walawalali sɔrɔ. Tabarikala. Nisɔndiya bɛ sɔrɔ lamɛnbaa yɛrɛ ka ca. Tabarikala. N b'a fɔ Ala kɛnɛya ni sijan da an n'aw ma. Ami. Kɛnɛya ni daba ninnu aw bɛɛ lajɛlen. Kosɛbɛ o diyara n ye. Yala a ka baro ninnu ka d'an ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana kɔlɔsi ma. Ami Jɛnɛpo. K'an kan bɛn kelen ma. Yarabi. Ala kana an bila an yɛrɛ la. Ala k'o kɛ. Ala ka dugawu minani kɛ. Ami. Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi. 20 ayiwa so 50 41 22 22. Mamtu Mabanko. Allo. Assalamu alaikum salam somɔgɔ bɛ di? Aba an bɛ Ala tanu i yɛrɛ dun. N'an bɛ Ala tanu basi foyi tɛ yen. Tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ marabolo jumɛn na? K'an wele ka bɔ min? Jankunte Kamara. Ayiwa bisimila i bɛ direct la. Kayi marabolo la. A bɛ cercle jumɛn fɛ? Ɲoro cercle. Ok bisimila. Ayiwa a b'an lamɛn radio so jumɛn fɛ? Radio Bɛnkadi. Ayiwa k'an bɛ a ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. A baarakɛla fɛn o fɛn k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo. A bɛ kunnafoni jɛlen don.
Wallahi no mo se la me ti te la. Ti te meneka. Do mi na ba yo so mo la mo. La yo ma sa na. Ti te meneka. Vraiment ni ma on fa ko se. Ami. Allah ka ti je la. Ami. Ay bi dama ya Allah. Ami. Merci. Allah ka do mene. Amita jamu aywa alikawbe jamu aywa minyi jamu kawiye ambu fo ube li nofe alibi kuku timinandia 50 41 22 22 50 41 22 22 aywa ame allo oui amba ala tanu bashi fo itana aba torosula Jondo Alikaw Sissoko. Oui. Alikaw Sissoko radio communautaire Guina FM. Oui. Aywa bismillah be direct là. Donc si ça nga foli folo. Nga foli folo be Dieu donné d'accord. Mbafo. Date foli mina. Jaranye. Wano bora nga foli bleu babe ere folo. Jaranye. Mbi fo ki tanu sangar wati bela jelena. Jaranye. Ala ka to nyoye. Ami. No bora la. Mbe radio personnel bela jelen fo. Bela jelen klobila. Ka do kuye. Ani ka do nyine ufe. Ka do ke anga jamana ye. Ala ka anga jamana basigi. Ami. Anga jamana maramasaw ala ka kelin wanda uma. Ya rabbi. Boa anga jamana ye jamana barkalende. Anga jamana ye jamana dumande. Kosube. Radio Jega fo nana mikama ayoke. Oye ka hadama dun sunya nyogona. Ka hadama dun deme. Ka hadama dun hakilla sigi. Walma ya sigi nyoya. Ni ka fara hakilla chama ka. Radio Jega fo yo joro ta mali koro. Wallahi. Ni Radio Jega fo te mali kono bi. Malion tundando kuna foni kola. Skay. Malion hakili sigilen pe kuna foni kola. Mais à travers Jekafo, dia be ko bi alhamdulillah. Tabarakallah. Sora finani farajela bela jela be Jekafo de la mebi. Ka sababu ke Jekafo ka chesri anaka wulika joy. Kosube. Donc mbe bela jelen fo. Jaranye. Ka anga mer fo. Abibu Jakite. Ka anga dugutigi fo. Risamuri Jakite. Boa anga sigida namu dugu muga ani dugu nani ana Senegal bugudaw ani sadula be dancebo ani logo be dancebo ani hawa demba be dancebo wani bela jelen be kuna foni soro ala ni Jekafo tabarakallah. Donc ka ufo au ka chesri ana ka wulika jola kam baraka nyogon fo olu munu be son sanga ani wati bela jelena anga je ka ambulo di nyogoma Radio Jekafo na la mena so mada fe jamu ambe siga ka sufa tuni ka di mo ma tabarakallah. Ni ya e bi jamu radio so abla me fa bela jele fe bi o so la Jekafo ka chesri ala ka wuli do. Donc awe bonya me fana ke ka nyasi anfana ma ala ka bonya ala ka to akono. Ami. Donc boanga fuli bleu babe ere ko so jaranye Sissoko ala ka to nyoya. Ya rabbi. Nga technicien nyama foforo ko aga folla sima. Ajaranye kosube. Merci Jabate. Merci Sissoko ala kanto nyoye. Dala sona merci Sissoko 50 41 22 22 50 41 22 22 radio e Jekafo ye. Allo. Wa allo somo ko bedi. Aba ambe ala tanu bashi fo itana yera dun. To ni jamu iban wele ka bomi. Seku Jara kan wele ka bo Sokoroji Bamako Sokoroji a. Ayiwa bismillah Seku i Jara. Wala ko diwayo. O Jara nye. Zurasi ke diwan tawatu wara. Bela jelen kulobi kana. Anyo bo ajawati ani Amadou El Konade Boubacar Traoré. Jega bara de bien, jega fo radio intoko jega fo ye damu ye jega bara ni jega akilna de bien. Tabarikala ijara.
Merci beaucoup ini ci gawole la kami sukoro jika bala jelen fo 2020 aywa 2020 sa odi kadanda kononga ni courant tigara doron o kuma o debi jo ambe groupe di sanfɛ anyo de fo ngana ke convention do be sotelman ni edem ni nwanche ni courant tigara doron radio la ya o kuma fixi be jo sa fanga teme ni solution wara ye aywa fixi flabe ame ka baraka no ye telecel fixi ye 50 41 22 22 aywa walma ka teme boja bati ya fe de 76 36 73 98 mamtu moko banko kuma me 76 36 73 98. Allô? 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 Allô, c'est moi Bedi. C'est moi. Toi ma jamu duma kan wele gabomi? Allô? Allô? En club kanabi dirati la to ni jamu iban wele gabomi? Allô? Ah, be komi ale malabin. Ale malabin kuma me tali ke en krefe hein, no de 76 36 73 98. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam, c'est moi Bedi. Awa korbante. Na bashi foite ambe ala tanu e to ni jamu iban wele gabomi? Mutano mogo depuis Kenyaba. Isa numogo kan wele gabo Kenyaba. Awo. Okay, numogo bismillah kuma bibolo. Aba on wala me radio wasala wa. Radio wasa. Awo. O be Kenyaba dugu kono. Ay alebe jidan dugu kono. Ah, jidan dugu kono. Awo, tuma be on wala me wa. Ah, tabarakallah jarani. Ibe do bi ga radio mangana bi siffler. Voilà. Ali be be siffler. Aha. Aywa jarani foli jarani. Merci beaucoup, merci foli jarani. 50 41 22 22 radio e Jeka Follow. Jibi Jakte. Allô? Allô Jibi. Boja bate do. Boja bate? Oui. Awa sori sare. Sori sare. Ko di basi ko dila. Non, bashi foi te sori. Mbe bamtu fo. Mamtu klubi kana. Kwa kire fo. O jaranye. Radio nyem ga so ka kula su bela jelema. O jaran bela jele. Ma ba weleli ke ika mission ko na me dugo ke be. Aha. Ambe dugo ke jamana ye ala ka bobulu la jamana ala ka dia. Amin amin. Ambe dugo ke jamana ala ka basigi. Amin amin amin. Ka dugo ke selimu be ka nale amusaka Allah ya tigi ka no ga bela jele. Amin amin amin. Ala ka dibatigi be ka la ya ko no ya. Ya rabbi. Ka dugo ke ya rabbi ma ala ka here ke bela jele. Amin amin amin. Ala ka pesa ko dima. Amin amin amin. Ka dugo ra fo ka gran ke jilu fo. Bela jele klubi la. Ka je done fo. Jaranye. Wasira fo ka amantu fo. Jaranye. Ilama ba bela jele maliko na ni maliko ka ko beni kle. Kosobe. Ala ka ngajuma o bi ara fai. Amin. Ela yi bare amba ko maga. Aha. Anaka jekulu be. Kosobe. Anaka tensionnement be. Aha. Ana muso awa dugre. Aha. Ta kula su bela jele ma. Kosobe kosobe. E jawati. Sare, merci beaucoup Sare. Niye jelu ka ɲɛma ye n'o ye sori sare erekotaradi ka dana b'a kan jelu ka dana b'a kan hakili la n'i ma fili commune gale don ayiwa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn mamutu ko di commune gale commune 2 ayiwa commune 2 erekotaradi jelu ka ɲɛmɔgɔ don commune 2 o kuma an b'a fɔ jɛgɛfɔ ko a sen b'a la da b'a la grand gejulu ka tɔn a sen b'a la da b'a la o kuma k'ala k'an to ɲɔgɔn ye i sare dɔgɔni walima kɔrɔkɛ ayiwa Ablaye o y'a dɔgɔni wa kɔrɔkɛ o y'a kɔrɔkɛ an bɛ Ablaye fo Ablaye Sade k'a ni ci kanubaga la o kuma ko ala k'an to ɲɔgɔn ye 50 41 22 22 allo Mamutu ni waati la an bɔra groupe kan an nana courant kan n'o ye EDMSA ka courant ye a kuma fixe n'o ye 20 24 67 29 ale sɔnna sisan ayiwa ka da alisilamɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye an ka diinɛ tigilamɔgɔw ye kunnafoni di an kɛrɛfɛ misiri juma misiriba min bɛ yan ayiwa alimami ye kibaruya di n'o ye imam Sise ye o kuma sini seli kɛnɛ n'o ye sini seliba seli k'a bɛ kɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 8 o kuma k'o fɔ bɛɛ ye ka nɔgɔ bɔ a la a bɛ kɛ ntolanci kɛnɛba la ntolanci kɛnɛba o ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ ye o kuma k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye sini sɔgɔmada sini ye sibiri ye sini ye kalo tile 9 seliba an ka jamana kɔnɔ yan ko alisilamɛ bɛɛ lajɛlen kuma korofina n'a lamini ka ɲɔgɔn sɔrɔ korofina ntolanci kɛnɛba kan sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 8 hakili la o sanga 8 kelen o bɛ kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o kuma maa minnu bɛ wuli retard la a y'aw labɛn selikɛnɛ ye nɛgɛ kaɲɛ 8 ye yaasa maa kana wuli retard la o kuma a tɛ jɔ ka maa makɔnɔ san kɔnɔ siɲɛ kelen don 20 24 76 29 radio jɛgɛ fɔ ye maa b'an kɔ allo somɔgɔ bɛ di allo tɔgɔ ni jamu i bɛ dɔ b'i ka radio la i bɛ dɔ bɔ radio mankan na Mulai Haidara kan wele ka bɔ min n ka cɛkɔrɔba donna an b'a fo sori sare
Sori Sare, oui. Oh, on est grand. Merci. Merci beaucoup. 20, 24, 76, 29. Mam to ami talike hein. Allô? Allô? Somo bedi. Ame ala tanu jondo. Fande ban wuli ka bomi. Aha. Ah, tabarikala ifane. No ame ala tanu bashi foi tana yera dun. Aywa bismillah foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin arajo lamɛnnikɛlaw ma. Ayiwa diyara n ye. Merci beaucoup o diyara n ye bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. Merci beaucoup bɛɛ b'a mɛn i fane. 20 24 67 29 ayiwa waati koronnen don an bɛ maa damadɔ ta nɛgɛ kaɲa 12 sanga 45 an b'a jɔ yaasa policier minnu b'an bolo kɔrɔ olu bɛ se ka latɛmɛ nɛgɛ kaɲa 12 sanga 45 n'o sera an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ an bɛ kuma jɔ nɛgɛ kaɲa 12 ye sanga 40 sɔrɔ an ka kuma so in kɔnɔ a tɔ tora sanga 5 ye ni ala don maa min garisɛgɛ la allo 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 somɔgɔ bɛ di bafuwede tɔgɔ duman jamu duman Isa Seiba mena Nyono kan wele ka bɔ min Banyangara voilà ok bisimila sa kuma b'i bolo kuma b'i bolo bi direct la kuma b'i bolo mamutu ana kɛ n'ale ma labɛn i ma labɛn Isa ne asibo toluba ka mɔgɔ fo voilà ok a banna ayiwa tabarikala k'an bɛ Banyangaraka bɛɛ fo merci beaucoup i ka weleli la 20 24 76 29 20 24 78 78 masigikaw b'an kɔ n'o ye Bouakar ayiwa Bouakar n'a ka cɛdenw ye u b'an kɔ o tuma nɛgɛjuru bɛ bɛɛ ka bila la 20 24 76 29 jɛka falo allo allo somɔgɔ bɛ di tɔgɔ duman jamu duman kan wele ka bɔ min Sulemani Bɔrɛ ka bɔ Jijan Sulemani Bɔrɛ kan wele ka bɔ Jijan ayiwa Solo i Bɔrɛ bisimila kuma b'i bolo i bɛ direct lajɛ ka fɔ kumaso kan an b'an ka foli fɔ Jɛgɛfɔ baarakɛla bɛɛ n'aw tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ y'a dɔn k'a fɔ ko jamana in kɔnɔ ko an bɛna bɔ nɔgɔ la cogo min na an bɛna kunnafoni jɛlen sɔrɔ cogo min na parce que an y'a aw ka kunnafoni lamɛnni sɔrɔ o de y'an bɔ fili la caman b'a fɔ k'an bɛ dibi la an tun tɛ dibi la an tun bɛ lumière yɛrɛ de la mais an tununen yɛrɛ de kun ala barika la an ye an yɛrɛ ye tabarikala donc an bɛ foli kɛ aw ye a baarakɛla bɛɛ lajɛlen b'a mɛn a diyara an bɛɛ lajɛlen ye u ka an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen an kɔni an fana bɛ jija an bɛ lamɛnni kɛ arajo wasa de kan ayiwa a don min na n'an ma sɔrɔ ka lamɛn tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ degun kosɛbɛ ayiwa baasi t'a la waati koronna ka ban an b'i yɛrɛ fo an bɛ jija n'a lamɛnni bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ k'i Bɔrɛ merci beaucoup ala k'an to ɲɔgɔn ye mamutu an bɛ maa kelen ta ka bi ta kuma labanw di ka bi ta kun cɛ maa kelen 20 24 76 29 allo o donna ka ban allo somɔgɔ bɛ di aleykum salam an bɛ ala tanu i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min Mamadou Seiba Traoré ka bɔ Murujan Naran Cercle la. Ok, Murujan Naran Cercle la. Bisimila Mamadou. Bisimila kuma b'i bolo. A ka mission ka di a diyara n ye a bɛnnen b'a ma. An bɛ dugawu don. Ala ni saliba min jira an na. A k'a ɲɔgɔn kɛmɛ jira an na. An den bɛ yen nɔ Daba Tunkara. A bɛnkɛ teri ne Daba Tunkara ye n den de ye. Ayiwa tabarikala. A bɛnkɛ de ye Bayisa Kɔnɛ ne teri y'o ye. Ayiwa tabarikala. An bɛ foli se aw ma. Dan tɛ foli min na. Ala ka sija ni kira di aw ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Ami. Ala ka kɛ ɲɛ taa de ye. Ami. A diyara n ye a y'a jamana ni kunnafoni kosɛbɛ. O diyara n yɛrɛ ye. N'an ye nin mɛn dɔrɔn a bɛ dɔ fara an cɛsiri jala kan. Tabarikala ala k'an to ɲɔgɔn ye. Merci beaucoup i ni ce i ka weleli la.
Mamto amene nagajuru datuya ka nagajuru chila bela jilenfo ma ubeka nyini kosube u aywa bara ye wati koye masiki fe ambe Boubacar naka chedon fo be fina be ka nyini kosube aywa no Boubacar markoye aywa naka chedo ambu fo okuma jega fo lameleme kosube masiki na marabolo bela jilen kono ga wati rai mamtu ami folini tanuta ninga matu sangare segare matu alika cabinet dentaire flani jega fo karafe anaka barakala no Ibrahim Kojo aleni sokona mbu bela jelen fo ku bela jelen same uteke kadu ka barala kosube aywa foli bada be tanin ku segare sabu kanyin furaka ote ko deni o ko belele baye ame foli ani taninta mamtu ninka bela jelen segare mauma uye amblasera mauma iye fendi ama mauma iye ankanu mauma ibana kulu yira nyogona okuma be bela jelen fo ko bela jelen same radio jega fo nyema so tokola alaka samara yirana alaka yirana kenela alaka yirana setigala alaka yirana nafolotigala alaka yirana ben ani kilala ya rabbi alaka na mfonyo ko alaka radio yirwa albi alaka dofara radio yangaka alaka dofara tokoka beni kilamu be radio barakalon nyancho alaka dofaro kan jaga fo togo yemi akono kuma kadino bela jilen ye jaga fo kono ya ka jega fo ka jeka ke ka jeka kinno yira nyona ko jega fo yedam ye mamunu fana yubulo fara nyonka niga radio jega fo sigi ambu bela jilen fo ku wala nyumondo kuni chew yere alaka ke minjani ye okuma alaka ke minye uka jurumu kafariye ya rabbi alaka blauka minjani na alaka ke uka arjina don sababu belele bay sabu ye mawbo kuna sili kono ye mawbo fili kono ye mawbla yelen buna ko kan ka fembla senka entreprise min kera kuna wule min kera daraja ye min kera bajiba jabali ye mamunu ba kono ku dahir menyini munu dlonen bala munu kam majon be blala belajelen bi ni rosura kono okuma sababu ye dawde ku foku wala nyimondon kuni chewu yere ye ani che dana taraga da mamunu fana ka nulu be ka nyema so barake awni che okuma radio de kadi radio jega fo de kadi nyem ko kutian ko ko kutian belajele ye keleye ko dalame baw klokan okuma minye jega fo ye akadi fuka damateme ni radio barakelo ye ka fo ko radio kadi o kadi de koyi okuma libi alaka do fara jaka ame wuli sansan ka sigaroto mamtu bolo ale ka temeni majaw ye communiquer okuma man labe ameta jumala sabu biya rafa ambe suna mamunu suna alibi alaka ke jurumu kafari munu masun ka sabu ke lujira wore okuma alibi alaka lujira taka boy sakako alaka sakako noya sabu seliba sirlembe sakako la alaka sakako noya maw mama sakasoro selimu saka worobe alaka belajele noya okuma ani chakatlu majola ni ne kara okulo garsika kara mo dabatu ngora aleka yamara kono jega fo nyima suka yamara kono kanan sigi ka baru ka kuna funi ni alan kira sona ma selima teme ana se kenen ka kuna funi ma boambe daw belajele tulo ka la dira kono amba fo alaka tlere cha wa salam